an ka babu a bɛna tali kɛ terrain sira kan ka sɔngɔ yɛrɛ ɲuman na ko kuluni san 4 kulun tɛ ka boli walasa ka se ka faamuyali dɔ lase an filɛbagaw ma an ye cheminot dɔ gɛrɛ a na Musa Sisoko maa dogolen tɛ tuguni terrain ko bunangu kan ani sifin jɛkulu yɛrɛ fɛnɛ bunangu kan maa dogolen tɛ tuguni an bɛna masala di terrain ko kan Musa i ni su. An su. I bɛ se ka i kofɔ an filɛbagaw ye. Ne ye Musa Sisoko ye n sigiyɔrɔ bɛnnen don Kati ma ne bɛ baara la chemin de fer kɔnɔ n'o ye nɛgɛsira ye ne ye n ka stage daminɛ depuis 98 donc an bɛ chemin de fer kɔnɔ a mɛnna fɛn fɛn san 20 ni kɔ ye bi an y'o kɛ chemin de fer kɔnɔ an tɛ don alhamdulillah. Ayiwa Musa Sisoko an y'a ye k'a fɔ ko tile filanin na an ye baara dɔw lakɔlɔsi arajo sira fɛ baara mun kɛra jigituguba ye kosɛbɛ maa dɔw yɔrɔ la hali n'a sɔrɔ ne dɔw y'a ta ni sigasɛga ye parce que dɔw y'a jira k'a fɔ ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin baara bɛ kɛ ko mais à chaque fois a bɛ kɛ de ka mɔgɔw la ɲina ka mɔgɔw la sunɔgɔ k'a fɔ ko terrain bɛna wuli mais ko terrain wuli tɛ sisan ye mɛn dan ye mɛn tigida ye baara minnu bɛ ka kɛ nin waati in na yalima baara in bɛ ka kɛ ka mɔgɔ la sunɔgɔ wa walima terrain yɛrɛ kulu lawuli labɛntɔ de don. Ok an bɛ bɛɛ fo an bɛ an filɛbaga bɛɛ fo an bɛ e yɛrɛ fo i ka cɛsiri la mun ye terrain ko ye i yɛrɛ bɛ caman dɔn a la an bɛ don babu kɔnɔna na n'o ye bi mɔgɔw ɲɛ b'a la cheminot bɛ lamaga min na sira fɛ n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ ta ɲɔgɔnnaw don ni y'a sɔrɔ a tɛna kɛ ka fɛn dɔ maamu et puis an bɛ kɛ i n'a fɔ an bɛ segin ko kɔrɔ kan baara o baara an b'a fɔ ala k'a ni sababa bɛn an b'a fɔ mɔgɔw k'u hakili sigi jamana ɲɛmɔgɔ ninnu u nana sɔrɔ programme d'urgence dɔ b'an bolo u y'a ta a bras le corps sinon u ye dɔ fara kan yɛrɛ pour que ka se ka nɛgɛsira in na wuli joona o hukumu kɔnɔna na an bɛ Asimi fo ani transition bɛɛ lajɛlen an bɛ an ka premier ministre fo a bɛ cɛsiri min na chemin de fer wulili ko la ka bɛɛ fo o hukumu kɔnɔ mɔgɔw ye lamaga minnu ye gare kɔnɔ o don na n'o ye nɛgɛla ninnu ye ka taa les points critiques baara minnu bɛ sen na baara kolo girinw don wa baaraw jɔlen don u jɔlen don sababu min na nin ka kɛ zen a kana kɛ fɔlɔ ta ɲɔgɔn ye nin ka kɛ terrain yɛrɛ wulili ye donc nin ye nisɔndiya ko ye nin ye ɲagarikɔrɔ ko ye donc an b'a fɔ sira ko in u ɲɛ bɛ mun na ko in tiɲɛ de don sira ko in kɔnɔna u ye fɛn fɛn tiɲɛ de don sabula pɔnba fila bɛ yen n'o ye Mayina pɔn ani Tugoto pɔn n'i y'o pɔn fila lajɛ a baara ka gɛlɛn kosɛbɛ a mɔgɔw bɛ yen a ressources humaines b'an bolo mɔgɔw b'an bolo minnu bɛ se ka baara kɛ mais matériel minnu bɛ kɛ ka baara kɛ o t'an bolo donc État y'a lajɛ k'a di société dɔw ma donc Tugoto Mayina olu bɛ société dɔ de bolo société in bɛ ka baara kɛ et puis a bɛ ka avancer à état d'avancement c'est satisfaisant donc an yɛrɛ fana ka mɔgɔw vraiment dɔnnibagaw bɛ chemin de fer kɔnɔ nous avons des ouvriers qualifiés u cɛsirilen don su ni tile walasa terrain ka wuli gɛlɛya kɔnɔna na donc olu fana bɛ baara la sisan c'est pour vous dire l'État est en train de mettre les moyens tout ce qu'il faut à notre disposition pour qu'on puisse redémarrer relancer la régie des chemins. Ni ko ko terrain ka wuli sira bɛ ka dilan i y'o kuma fɔ ni o ye point critique ye sira kelen don yɔrɔ mun na k'a fɔ ko tiɲɛni donn'olu kun kosɛbɛ olu bɛ ka labɛn pont b'o la sira dɔw fana b'o la nka hali ni sira labɛn kulu fana wuli ka gɛlɛn ni kunkolo tɛ a kunkoloko bɛ lahala jumɛn na bi. mun ye terrain kunkoloko ye État ye disposition ta o y'a sɔrɔ disposition dɔw tun talen don mais disposition minnu tun talen don a b'a ye wagati dɔw la an ka ɲɛmɔgɔw ka dugutagaw cayara États-Unis tagaw bɔr'o la yɔrɔ wɛrɛw tagaw bɔr'o la hali Côte d'Ivoire ninnu mais disposition tun talen don effectivement gɛlɛya sɔrɔla machine kunkolo la mais an sera k'an jilaja parce que aujourd'hui moi je suis fier d'être cheminot pourquoi n b'o fɔ parce que aujourd'hui mɔgɔw tun bolo ko on n'avait pas vraiment l'expertise nécessaire pour que ka se ka machine réhabiliter ka baara dɔnni bon an bɛ mun fɔ bi cheminot bɛ yen i ye machine tiɲɛna cogo cogo u bɛ pièce min kɛ n'i y'u ka u bɛ pièce minnu commandé n'i y'a d'u ma machine kolonyana cogo cogo u b'a la wuli i n'a fɔ olu n'u ka jamaw pour ne citer que ceci ani Moro Sɛnbara ninnu an tɛna bɛɛ tɔgɔ fɔ yan nɔ mais olu ye o cɛsiri minnu kɛ u sera ka 05 la wuli k'a wuli k'a jɔ a sen kan k'a baara ban pewu a bɛ se ka bɔ yan sini fo Kayi u ye 07 fana baara kɛ k'a ban ten techniquement
fɛn kelen de y'u jɛ o ye câble n tɛna n da don o la parce que je suis pas expert à la matière mais quand j'ai été sur le terrain u y'a yira n na k'a fɔ nin fɛn kelen de b'u jɛ n'u ye nin sɔrɔ bi sini machine fila in bɛ se k'a ka baara kɛ parce que machine kelen tɛ se ka boli c'est pour vous dire aussi que état fana ye nafolo dɔ de d'an ma o nafolo in de b'an permettre an mago bɛ pièces minnu na état bɛ k'an accompagner pour que an ka se k'o pièces ninnu san donc machine ko la sur ce point o machine fila an b'a fɔ alhamdulilayi o nɔgɔyara kelen banna kelen dɔ fana pratiquement c'est terminé an bɛ câble dɔ de kɔnɔ n'o nana o b'o baara kuncɛ. yalima machine hali n'u labɛnna u bɛ se ka waati jan kɛ halisa wa parce que machine kɔrɔbaw don depuis an yɛrɛ dɔw ka dɔgɔ ni machine ninnu bɛ yen nɔ. effectivement o kuma n'ala bɛnna an filɛbagaw bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ ni a bɛ fɛ ka dɔɔni kɛ halisa. voilà monsieur Thiam i y'a fɔ cogoya min na c'est vrai machine ni mobili an tɛ se k'u comparer terrain kunkolo ni mobili locomotive an tɛ se k'u comparer mais n'i y'a jateminɛ tuma dɔ i ka Mercedes n'a kɔ k'u ka ɲi i b'a sɔrɔ Mercedes ye san 20 san 50 kɛ n'i y'a tôlerie kɛ k'a peinture ka ɲa i bɛ se ka taa kasi moteur dɔ siri a la a bɛ se ka san caman kɛ an t'a to yen dɛ i bɛ se ka hali moteur kura fana sɔrɔ ka sortie d'usine k'o fana sigi a la mais an ye mun fɔ machine kɔrɔ fila in ni n y'o fɔ sisan machine wɛrɛw bɛ yen minnu kan ka réhabiliter mais minnu sera final la n bɛ k'olu de fɔ donc o machine ninnu a bɛ se ka wagati jan kɛ a wagati jan kɛli o bɛ dépend mun na les pièces de rechange il faut que ni baara bɛ daminɛ tuma min na a ka sɔrɔ pièces de rechange b'an bolo disponible donc chaque fois ni machine nana o pièces de rechange tant que olu kɔni bɛ yen an bɛ se ka san caman kɛ n'o ye. sinon ne yɛrɛ ka jakarta kɔrɔni yɛrɛ o yɛrɛ ka ca ni san 10 ye sisan. voilà donc ne kɔni bɛ se ka cɛ juguya nka moteur kɔni bɛ k'i jija halisa. voilà donc terrain kunkolo in fana a b'o o lahalaya kɔnɔ donc o machine fila in n'a sera ka wuli a ka ca ala fɛ donc a bɛ se ka lamagaba de kɛ mun qui va nous vraiment servir beaucoup d'un emploi pour que ka se ka fɛn yɛrɛ daminɛ. an kun y'a mɛn fana ko kuraw fana kun kan ka san fana ka fara kɔrɔlen ninnu fana kan. effectivement machine kura ko fɔra toujours est-il que an bɛ état fo an b'u fo et puis an bɛ Mali cheminots bɛɛ fo les sympathisants mɔgɔ dɔw bɛ yen bi cheminots tɛ mais olu yɛrɛ dusu kasilen don ka tɛmɛ hali cheminots kan tellement que u b'a dɔn k'a fɔ terrain yɛrɛ filɛ nin si tu veux aujourd'hui an bɛ guerre la terrain yɛrɛ ye outil de développement min don aspect économique la moyen de défense yɛrɛ de don transport de troupes la terrain bɛ se k'o kɛ marchandise la a bɛ se k'o kɛ donc économiquement ça va nous servir beaucoup mun ye machine kura ko ninnu ye machine kura ko ninnu na état ye baara caman k'a la n tɛna se ka mun fɔ mais état ye appel d'offre kɛ fa ni fournisseur dɔw bɛna bɛn point dɔw la et puis état tun ye wari dɔ de bila an ka disposition na k'a fɔ k'a ye nin bila yen pour que ka machine san malgré que fournisseur y'a jira k'a fɔ bon i ye nin de fɔ mais à la dernière minute k'o wari ka dɔgɔ tellement que an bɛ ministre des finances fo yan an tɛna an bɛ ministre des transports fana fo muso min don a fana cɛsirilen don n'i y'a ye bi an bɛ nin cadre yɛrɛ kɔnɔ ni embargo ko n'a bɛ digi mɔgɔ la n'a bɛ digi ministre la ministre des transports de don l'économie du Mali même est basée sur le transport sinon c'est mondial diɲɛ yɛrɛ économie bɛɛ sigilen don transport de kan n'o ye déplacement ye mɔgɔw an'u bolominɛw. an ka sɛbɛn jumɛn don transport fila min na. nafolo yɛrɛ sigilen bɛ ale de kan donc an ka ministre des transports ni an b'a fɔ muso in cɛsirilen don a fana bɛ baara bɛɛ la surtout embargo ko in na a b'ale de kan donc ale ye wulikajɔ min kɛ ani ministre des finances ye wulikajɔ min kɛ walasa ka se ka machine kura ko in kɛ hali dɔ farala wari kan jamana ko ko bon ko an y'a faamu an bɛ dɔ fara wari kan mais i b'a ye blocage bɛna don yɔrɔnin dɔw la o ye aspect technique de parce que an ka marché public ninnu taxi dɔw de b'a bɛɛ régie i n'a fɔ tɔw ka marché public bon an bɛ baara kɛ ni condition minnu ye pourcentage minnu kan ka sara i n'a fɔ signature de contrat la livraison et autres bon voilà donc fournisseur ka proposition bɛ bɔ an ka cadre kɔnɔ donc ni jamana ɲɛmɔgɔw y'a kɛ cogoya min na cogoya dɔw la an b'a dɔn ni jamana ɲɛmɔgɔw mɔgɔ kilennenw don danayamɔgɔw don n'u jɛngɛnna don min na an b'a kuma fɔ a t'an da jeni mais bi alhamdulilayi donc u sirannen don u kana bɔ sariya kɔnɔ ils sont en train de voir qu'est-ce que eux ils peuvent faire pour que ka se ka satisfaction di fournisseur ma walasa olu ka terrain ka se ka boli olu b'o o baara de la an tɛna se ka don a kɔnɔ parce que les négociations sont a ka SOPAFER DG fana k'a bɛ cɛsiri la fana a ka yɔrɔ in na nɔ pour que nin ko ninnu bɛ se ka sigi sen kan kosɛbɛ. an bɛ SOPAFER cheminot fer direction fo an bɛ segin ka cheminot bɛɛ fo mun ye SOPAFER directeur ye c'est pas dans mes habitudes ka kuma mɔgɔw kan an bɛ mun fɔ
jamana y'a ta k'a bila baara dɔ la ka nafolo dɔ kalifa a la a mago mana jɔ fɛn min na n'a y'a ɲini a fɛ a b'a d'a ma mais an b'a dɔn k'a fɔ pouvoir min b'a bolo c'est limité parce que ale ye PDG de ye conseil d'administration bɛ yen bon an bɛ période d'exception la i n'a fɔ Mali bɛ cogoya min na cheminée fer fana bɛ ten o exception kɔnɔna na fanga dɔw bɛ yen o t'ale bolo o bɛ état de bolo ale kɔni b'a débrouiller n'a ka moyen ye auprès de l'état ka se ka cɛsiri kɛ ka caman kɛ. donc hali ni a kɛra ale ye k'a ka teliya o fanga t'a bolo bon a yɛrɛ bɛ baara la a tɛ baara la je pense que temps de bɛ mɔgɔ juger état min y'a bila baara la état de b'i ɲɛ jɔ a la n ye wari de d'i ma ka nin d'i ma ka i bila nin condition na i ka nin ko kɛ nin wagati in kɔnɔ est ce que a kɛra ka ɲa est ce que a ma kɛ ka ɲa a kɛra wagati la état de b'a juger n bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la dɔrɔn a kɛra cheminée fer a kɛra cadre ye hali an minnu bɛ kɔfɛ an bɛɛ k'an cɛ siri an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka direction dɛmɛ an k'a pousser an ka na an ka état dɛmɛ an ka état pousser pour que machine ko in bɛ se ka teliya parce que ko in fana bɛɛ ye machine ko ye état tɛ se k'an sara continuellement a bɛ ka effort fournir mais tant que an yɛrɛ ma baara kɛ ka dɔɔnin sɔrɔ an yɛrɛ an t'an ka indépendance sɔrɔ. o yɔrɔ faamuna i bɛna ye k'a fɔ ko an kumana pont minnu bɛ ka baara n'o ye sira ninnu ye sira minnu bɛ ka dilan fo ka na se terrain kunkoloko ma i bɛna ye k'a fɔ ko hali ni o fana bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan terrain ye nin san caman min kɛ jɔlen maa dɔw de fana taara ka taa so jɔ arajo sira kan dɔw y'a jɔ fo a cɛmancɛ yɛrɛ la dɔw y'a jɔ a kɛrɛ fila bɛɛ la sariya sɔsɔ kɔnɔna la yalima hali ni terrain sira dilanna bi ka terrain kunkolo sɔrɔ bi terrain na se ka boli ka denbayaw to nɔrɔli arajo siraw la wa. Voilà o mun filɛ nin an b'i fo halisa i ka cɛsiri la caman e yɛrɛ bɛ terrain ko in dɔn n'anw ye i ye wuli ka jɔ caman k'a la mɔgɔw y'o mun kɛ emprise ferroviaire ka na installation marchand tun kan ka kɛ yɔrɔ dɔw la mais u tɛmɛna o ye ka jagokɛlaw lasigi voilà ni minɛnw ye minɛn minnu fana wuli yɛlɛmali bɛ se ka teliya mais mɔgɔw taara kɛ siyɔrɔw bâtiment baw voilà baarakɛyɔrɔw sow hôteliw yɛrɛ b'a la donc a ma dabɔ o kama quoi donc n'i y'o yɔrɔ jateminɛ o fɛɛrɛ b'an bolo an bɛ mun fɔ yan nɔ an bɛ madame de wele yan n'o ye ministre de transport ye an b'a fɔ ministre de transport ye fɛɛrɛ de tigɛlen bɛ anw yɛrɛ bolo minnu kɛlen bɛ ka emprise occuper parce que nin ye kun tɛ di kuntigi kɔ de an de t'a dɔn état ka na an ye fɛɛrɛ min tigɛ an ni état de bɛ na o kuma fɔ. sariya ko b'a kɔnɔna la est ce que a kelen ka se k'a kɛ ka sɔrɔ ani sariya minisiri ma bɛn ko la walima lakana minisiri est ce que minisiri caman sen tɛna don nin ko in na. c'est ça o de la an b'a yir'i la k'a fɔ fɛn in a kɔnɔ ka dun sariyaba de b'a kɔnɔ et puis an bɛ fɛn in histoire dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ an tɛ n'o fɔ an b'a histoire dɔn yɛrɛ de quoi titre foncier an b'a dɔn a sɔrɔla cogoya min na a sɔrɔla don min na a fana ko in bɛɛ kɛra an ɲɛna mais an bɛ mun fɔ madame o de ye an fana parce que fɛn in filɛ nin ye cheminots labɛnnen don ka se ka o baara in kɛ u kana devant de ta cheminots ɲɛ u ka na an ka sigi ka fɔ kɛ nin gɛlɛya min bɛ yen n'o ye sow jɔlen don par exemple chargement ni déchargement bɛ kɛ yɔrɔ min na Korofina marchandise sow jɔlen don fo araye kan donc o ye problème ba de mais o wulili état tɛ se dɛ fo état ka bila cheminots kɔfɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakilina ɲuman di ɲɔgɔn ma o fɛɛrɛ b'an bolo o kɛcogo b'an bolo o kɔni o ye tile fila ko de ye a bɛ kɛ problème tɛ bɔ a la wa état yɛrɛ bɛ lafiya. ni ala sɔnna ma ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ an na se aw cheminots yɛrɛ fana ma ko nin y'aw kalo 5 ye fɛn min ye sara ye o tɛ ka se ka sɔrɔ an dun bɔra kalama waatiw tɛmɛna kalo 9 sara ma sɔrɔ fo grève-la-fɛnw bɛɛ kɛra gɛlɛya kɔnɔna la cheminots caman ye gɛlɛya sɔrɔ u ka furuso yɛrɛ la fo ka na se dɔw yɛrɛ ni taara parce que ordonnance sanni wari tun t'u kun c'est vrai donc olu waatiw bɛɛ tɛmɛna état tun ye wari dɔw sara an yɛrɛ tun bolo ko nin y'o ko sigilen sen kan mais an nana tila k'a ye k'a fɔ ko kalo 5 nana yɛlɛ état la cheminots ka sarako la tuguni o bɛ se ka ɲɛfɔ ni mun ye mun de bɛ se ka kɛ walasa ka se ka o lafiya lase cheminots ma u k'u ka saraw sɔrɔ. voilà n bɛ segin kɔ dɔɔni o yɔrɔ la mun ye sarako yɔrɔ ye i b'a ye wagati dɔ la an ye kalo 11 fo kalo 12 kɛ comme vous l'avez si bien dit. o ye san kelen yɛrɛ ye sa. san kelen donc n'i y'o lajɛ gɛlɛyaba dɔ tun bɛ yen o gɛlɛya in ye sarako ye nka jamana ɲɛmɔgɔw y'a lajɛ u ko an k'a lajɛ socialement qu'est-ce qu'on peut faire pour les cheminots u ye an ka juruw sara n'i y'a ye k'a fɔ nin transition yɛrɛ nalen transition nalen ye juru sara ka se yɔrɔ min na o tun ma deli ka kɛ wa u tun y'a fɔ an ye fana k'a fɔ u b'an sara kalo o kalo u tun y'o fɔ an ye mais an yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ il faut reconnaître que état bɛ ka effort fournir état bɛ ka effort ba de fournir
bon a bɛ ka effort fourni pour que ka se ka an sara an cheminot fana b'o o reconnu k'a fɔ état bɛ ka effort fourni pour que ka se k'an sara mais an bɛ mun fɔ état ye halisa u k'a lajɛ de faire plus parce que mun don jamana bɛ lahalaya min na n'i y'a jateminɛ a ka gɛlɛn hali minnu bɛ baara la a plus forte raison minnu tɛ baara la bon n'a fɔra ko cheminot fana filɛ n'i y'a jateminɛ dɔw bɛ yen n'u ma kɛmɛ di dumuni tɛ kɛ denbayatigiw don u bɛ location na o location sarako bɛ yen dumuniko bɛ yen frais médicaux bɛ yen n'o ye furasɔngɔko ye denmisɛnninw ka kalanko bɛ yen o de gɛlɛyaba bɛ cheminot kan bi bon n b'a dɔn jamana ɲɛmɔgɔ min bɛ yen bi Asimi a n'a ka jama ne b'a dɔn u y'a faamu n y'o dɔn mun fɛ n fana ye lamaga min kɛ ils sont en train de fournir des efforts pour que ka se ka sarako régulariser an cheminot bi ne yɛrɛ presseren don wa wariko in a degun bɛ n kan mais pour vous dire tout simplement que ko bɛna se yɔrɔ dɔ la an nana don situation min kɔnɔ jamana bɛ situation min na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ avec l'embargo situation c'est exceptionnel parce que n'i y'a jateminɛ embargo in na Mali ka sɔrɔ minnu bɛ yen BCEAO la u y'o avoir ninnu gelé an bolo tɛ se ka da o wariw kan n'i y'a jateminɛ n y'a fɔ économie baselen don transport de kan o transport mun filɛ nin n'o bloquera jamana ka sɔrɔda caman bɛ bɔ a la olu n'a ɲɔgɔnnaw k'a fɔ fana k'an ka jamana ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen ni sɔrɔ b'u bolo kɔfɛ o sɔrɔ ninnu fana bɛ gelé ne b'a dɔn sɔrɔ tɛ an ka nin jamana ɲɛmɔgɔ ninnu bolo parce que u ɲɛsinnen don faso ma n dalen b'o la mais o gɛlɛya in nana don an ta in kɔnɔ malgré tout malgré l'embargo ministre des finances n'o ye Sanu ye ani ministre des transports u bɛ ka effort fourni pour que ka se k'an sara o masurunya ye mun ye même tout janni n ka don yan an ka partenaire dɔ ye n wele un partenaire social a ko ma Sisoko u y'u jilaja ligne de crédit a ɲɛnabɔra ka se ka juru don a la wa non wari bɛ tɛmɛ ni sira min ye pour que ka se ka na an fɛ yen nɔ au niveau du budget donc o b'a jira k'a fɔ nin tile fila in na état bɛna teliya pour que an ka kalo saba sara min bɛ yen n'o bɛ 2021 datugu donc u bɛ na o mandat de délégation kɛ pour que ka se ka 2021 datugu donc u bɛna disposition ta pour que ka 2023 datugu donc halisa 22 datugu an bɛ taa parce que Maliba de don n'a binna a lawuli man di. o ye tiɲɛ ye ayiwa a ye faamuyali sɔrɔ kosɛbɛ Musa Sisoko ka kɔrɔfɔ la min bɛ tali kɛ kuluni n'o o ye terrain ye o jɔlen don a bɛ san 4 bɔ sisan a tɛ ka boli bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a tun bɛ boli waati min a tun bɛ nɔgɔyaba de lase arajo siralamɔgɔw ma k'a ta Bamako fo ka taa se Diboli a bɛ nɔgɔyaba las'u ma parce que cheminot dayirimɛ gulonnen don a la mais jamakulu min fana dayirimɛ gulonnen don o fana ka ca ni minnu fana bɛ baara kɛ a la cogo min na jamana bɛ se ka taa ɲɛ Musa Sisoko kumakan laban jumɛn b'i bolo k'a lase an filɛbagaw ma. kumakan laban min bɛ n bolo o de ye d'abord n bɛ foli bila ka taa halisa cheminot fɛ parce que j'ai constaté k'a fɔ janni an ye wagati dɔw kɛ 2018-2019 fɔnkɔɲɔgɔnyaba tun donna cheminot yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛyaba tun donna cheminot ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn faamuyaba tun donna cheminot ni ɲɔgɔn cɛ et maintenant aujourd'hui on a constaté que caman bɔra o fɔɲɔgɔnya la parce que c'est capital parce que jamakulu n'aw bɛ ɲɔgɔn kan climat social n'aw bɛ ɲɔgɔn kan aw yɛrɛ damaw de bɛ balo ɲɔgɔn kan aw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn kan fo aw ka bɛn de o bɛn in an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman tun bɛ mais caman bɔra o gɛlɛya la o bɛn bɛ ka na dɔɔni dɔɔni o bɛn de n'o sabatira o de bɛ na ni chemin de fer yɛrɛ relance ye ni relance fana kɛra ka se ka pérennité assurer saya ka mɛn sen na o bɛɛ bɛ kɛ bɛn de kɔnɔna na donc o yɔrɔ la n b'o fɔ kuma in na mais janni n ka bɔ kuma la i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na n'an ko k'an bɛ chemin de fer nafa fɔ a bɛ temps ba ta mais dɔ de bɛ fɔ k'a tɔ to donc jamana ɲɛmɔgɔw fana experts don u b'o dɔn ka tɛmɛ anw kan u b'a dɔn rentabilité min b'a la aspect social la a bɛ mun ɲa jamanadenw ye et puis a bɛ mun ɲa état yɛrɛ ka caisse ye u b'o o dɔn kosɛbɛ donc komi wagati de dilen don an ma wagati koronnen don an bɛ segin ka welewelemada de bila cheminot fɛ an ka kɛ kelen ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn dɛmɛ mun bɛ se mun na mɔgɔ kana jɔ i yɛrɛ la bɛɛ bɛ mɔgɔ dɔ dɔn an bɛɛ k'an cɛsiri walasa an bɛ se ka kuma chemin de fer nin kan an ka se k'an ka degun ta ka bɔ an yɛrɛ kan o kɔfɛ an bɛ segin ka wele bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma an b'a dɔn bi embargo ko insécurité ko in o ye koba de ye mais n'i ye insécurité in jateminɛ chaque fois i b'a mɛn ko car dɔ attaquera chaque fois i b'a mɛn ko car dɔ attaquera walima a binna bon vraiment olu mɛn man di terrain ko la olu mɛn man di terrain ko la mais terrain ni car
u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de mais sécurité a ka bon terrain de fan fɛ kosɛbɛ donc o yɔrɔ la an b'a fɔ état ye pour que jamanadenw ka sécuriser u n'u bolofɛnw u k'u cɛsiri halisa u bɛ dɔ la dɛ mais u ka dɔ fara a kan u ka dɔ fara effort kan pour que an bɛ se ka an bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min na terrain ka wuli a kana dan o ma n'u ye terrain na wuli u kana kɛ ka entreprise créer ten k'u kɔ don a la u ka suivi de k'a la u k'a la kɔlɔsi kosɛbɛ ka rigueur fana k'a la ka sanction baw k'a la je pense que o gɛlɛyaba de y'a to Mali binna nin dingɛ kɔnɔ parce que y avait de l'impunité c'est ni i ye ko kɛ ko tɛ bɔ a la donc n'a kɛra jamana kɛra n'i ye ko kɛ ko tɛ bɔ a la a bɛ jamana bin dingɛ kɔnɔ Mali b'o de kɔnɔ et je pense que chemin de fer fana b'o de kɔnɔ nous ça doit nous servir de leçon an si tɛ saint nous ne sommes pas des saints mais n'i ye fɛn dɔw vécu ça nous sert de leçon et aujourd'hui an fana ye misali dɔw faamuya nin kɔnɔna na an bɛ segin ka jamana ɲɛmɔgɔw wele u k'u kɔfilɛ chemin de fer la u k'an dɛmɛ cogoya min na an bɛ se ka chemin de fer bɔ nin dingɛ in kɔnɔ an b'o de welewelemada kɛ bon kuma fana ka gɛlɛn n'an donna mɔgɔ min gasi la an bɛ hakɛto ɲini k'o fɛ an bɛ dugawu kɛ nin ka kɛ sigi fɔlɔ ye nin kana kɛ a laban ye aw yɛrɛ ka baarada in an bɛ dugawu kɛ ala ka baarada taa ɲɛ a kɛko ɲuman ala k'o di aw yɛrɛ ma k'a kɛ si ni kɛnɛya ye ala ka baarada yiriwa hakɛto bɛ nin kan salala muhamadu o bɛ dansegi an ka bi babu la min tun bɛ tali kɛ kununni ni o ye terrain ye o jɔli min don depuis san 4 an bɛ a ɲini ala fɛ ala ka se ka an ka jamana ɲɛmɔgɔw k'u dɛmɛ musakako la k'u dɛmɛ hakilila la k'u dɛmɛ fɛɛrɛ la cogo min na terrain bɛ se ka wuli malidenw bɛ se ka lafiya cogo min na